bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn jani ale sugandili la don o don ka se ka kibaruyaw sɔrɔ Falaye Usmanu Sumano Bamako jelikuntigi kɔrɔ don Ala ka hinɛ a la ale de ko namara fa n'a ba k'o ye jitɔya ni nata ye jitɔya ni nata Falaye o bɛ taa n'an ye sɔgɔmada in na diɲɛ bankun kan bɔlɔlɔ sanfɛ mun bɛ yen bi kuma jumɛn bɛ maaw da Falaye cɛ kelen tɔgɔ a kɛlen don ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen labɔ bi Jeffrey Einstein ale ka kumaw a ka laseliw a ye baara minnu kɛ Falaye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka nin de kuma fɔ bi ko in yɛrɛ nana cogo di min ye Epstein ye lamɛrikɛnw ka nafolotigiba don Falaye a sigiyɔrɔ kun bɛnnen don New York ma Ala y'a ka kalifa minɛ Ala k'a to kaso la dɔw yɛrɛ ko k'a ye birifini de kɛ k'a yɛrɛ faga ni miliyardɛri in Falaye ale tun bɛ diɲɛ magobatigiw arabu sengolaw jamanakuntigiw maa bɛ yen ko miliyari 2 miliyari 20 miliyari 40 b'i bolo Falaye a bɛɛ delila ka surafana dun nin cɛ in fɛ yen a bɛɛ delila ka tile nin cɛ in fɛ yen wa a bɛɛ lajɛlen Alabaw ka hakɛ to damu yɔrɔw tun b'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya gun kɛrɛnkɛrɛnnenw a y'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Falaye ni magobatigi ninnu ni diɲɛ miliyardɛri ninnu u bɛɛ lajɛlen kamalen tun bɛ baara kɛ n'u ka musakaw ye o sen fɛ bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya minnu bɛ yen ni u y'olu d'a ma u n'u ye ja minnu d'a ma an'u ye baara minnu kɛ an'u ye damuta yɔrɔ minnu sigi sen kan Falaye ni ja fo min ye ka taa se kibaruya 600,000 ma o de bɛ kamalen in bolo Amerikɛnw fɛ yen waati dɔ la maa kofɔlen n'o ye Epstein ye ale yɛrɛ tun minɛna Falaye k'a sabuya kɛ ja ninnu san 2008 san a kun kɔnna k'a dɔw poyi Amerikɛnw ka kiiri tigilamaw wulila k'a minɛ u y'a bila kaso la sabula olu fɛ yen musakatigi waribatigi min ye nafolobatigi ye o ka ko ni ko tɔw tɛ kɛ kelen ye kunnafonidilaw tun wulila a waati sengolaw ale ni maa minnu bɛ yen ni olu ye bɔlɔlɔ sanfɛla lakɔlɔsibaw ye olu bɛɛ lajɛlen kungo sa ko ka nin ko in da lɛfɛ ka bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama Amerikɛnw fɛ yen Falaye kibaruya bɛ kibaruya la olu tɛ se ka bɔ ten u b'a fɔ ma nanzarakan na ko k'a déclassifier o kɔrɔ k'a wara k'a gundo bɔ a kan k'a bila bɛɛ lajɛlen ka bolo kan kun fɔlɔ min kɛra Falaye o kɛra balawu ye dɛ Bill Clinton tɛ Bill Clinton ye Donald Trump tɛ Donald Trump ye maaba tɛ États-Unis min ni cɛ in ma baara kɛ o y'a sɔrɔ Falaye a furumuso a kun y'o de ta damusow ni lafiyasow diɲɛ magobatigiw diɲɛ miliyardɛriw i hakili tɛ maa la a bɛɛ lajɛlen muso in fana kun ye nila hinɛ yɔrɔ in dilan kosɛbɛ k'o kɛ gun dɔw kan ibiti maa mago ɲɛ Falaye o ma tɛmɛ ka bɔ yen fana min ye baarako ta nasira ni nafoloko ta nasira ye i n'a cɛ bɛ o ɲɛnabɔ cɛ in de ka nin fɛn in dɛ Falaye o de walankatɔlen filɛ nin ye ka bɔ ni mɔgɔw ka gundow ye maa minnu taara ye magobatigi minnu ye baara kɛ ye maa minnu ye diɲɛ girin minnu ye nafolo sɔrɔ dɔw yɛrɛ jaru ka masakɛya kɔ ye o jaw bɛɛ lajɛlen bɛ a la Ameriki jamanakuntigi ka dɔgɔ a miliyardɛri ka dɔgɔ a farikolo ɲɛnajɛla ka dɔgɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ maa bɛ yen ko se bɛ o ye k'a bolo b'a kɔ sɔrɔ Falaye bɛɛ ni nin cɛ in jɛra gundo dun bɔlen don filɛ nin cɛ tɛ yen dɛ Amerikɛnw yɛrɛ ka sira fɛ Falaye a yera k'a fɔ ko in ko k'a to kiiri tigilamaw bolo kiiri ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka bɔli daminɛ min kɛ kun fɔlɔ ni kun filanan bɔlen kɔfɛ a fɔra k'u ye 3 a n'a kunkan tilancɛ kibaruya k'u y'o warakata ka ban Falaye o fɔlen dugu cira o Falaye yɛrɛ sange jukɔrɔ dɛ i hakili tɛ maa la Falaye olu ka jogojuguyaw olu ka kuntanko u ka manamanako min ye ko damantaw ni waliya minnu maaw t'u dɔn n'u ye u taara y'o la wa Falaye a ko in filɛ nin ye senna nin ye ko daminɛ de ye sabula hali magankaw tɔgɔ b'a la alikabako kuma bɛ a la fɛn wɛrɛw b'a la minnu ka bon hakili ma kosɛbɛ an tɛna an da don la bonya ni karama ka ɲɛsin an ka lamɛnbaaw ma o kama an tɛ don olu kɔnɔna Falaye nka nin min filɛ nin ye gundo min bɔrɔtɔtɔ filɛ nin ye k'a kan ka kɛ kangarida ye an bɛɛ ma
an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ su ni tile an bɛ kibaru minnu ci an bɛ sɛbɛn minnu fɔ an b'a fɔ k'an y'a effacer min t'a dɔn o bɛ ka mun ŋana e b'o dɔn wa falayi jaja hali ni ye telefɔni ɲɛsin ma i ma photo ta k'a fɔ k'i bɛna photo ta i photo taara bi bɔlɔlɔ sira mun fɛ ni nin baara in fanba kɛra kosɛbɛ a b'a fɔ min ma ko X n'a tɔgɔ kɔrɔ ye TikTok ye Twitter ye o mana tɛmɛ ka bɔ yen bɔlɔlɔ sira filanan min bɛ yen n'u ye baara k'o kan kosɛbɛ n'u ye jateminɛliw kɛ k'a fɔ ko o ko fɛnna la kosɛbɛ o ye Telegram ye Telegram kɔfɛ Facebook ale de bɛna na i jɔ ka tila ka TikTok k'o fara o kan bi ko nin bɔlɔlɔ sira ninnu fɛ min ye nin waleya nin ye nin kibaruya ninnu ye olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don a la maa lakɔlɔsilaw ani maa minnu sɔminen don n'olu dɔw bɛ olu ye diɲɛ magobatigiw ye fala ye u y'a da tulu la k'a da jaba la k'a kɛra n dɔgɔlen fala ye koyi a yɛrɛkɛlen de don wa a ye bɛɛ minɛ i tɛ se k'i yɛrɛ bɔ cogo si la a dun bɛ Amerikɛnw de bolo bi nin fana na maaw bɛ ka ɲininkali kɛ munna nin gundo ninnu munna nin waleya ninnu munna nin ko ninnu olu bɛ Amerikɛnw sɔrɔ fala ye ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ dolari diɲɛ sanni diɲɛ feereli diɲɛ magobafɛnw diɲɛ wariw diɲɛ sanu diɲɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen fala ye a sɛbɛnnen don dolari de la o la n'i bɛ Amerikɛnw b'i bolo n'o bɛ se ka nin baara k'i ye i ka wari falenni i ka wari yɛlɛmali a bɛ nɔgɔya i bolo a bɛ komi e yɛrɛ bɛ Ameriki ale bɛ sɔrɔ baara k'i ye tɔnɔkan tɔnɔ a b'o tila nka e kɔni bɛ kɛ komi sa ne bɛ wari bɔ i pɔsi de kɔnɔ ka sanni kɛ Amerikikaw fɛ yen kamalen a ma maaw gosi dɛ fala ye nka gundola ko min bɛ yen a ma maa namara fana nka gundola ko min bɛ yen dogo min bɛ yen nin ko bɛ kɛrɛfɛ n'o y'a maɲɔgɔnlaw ye o poyili de bɛ ka kɛ degun ye bi ko mun nana ni nin ye fana fala ye Amerikɛnw yɛrɛ ka politiki kɛlɛ b'a la sabula nin waati in na novembre kalo nata in Ameriki fanga bɛ se a tilancɛ la sabula olu fɛ n'i ye fanga ta san 4 bɛ d'i ma nka n'i ye san 2 kɛ min ye kɔnkɛrɛ ale ni u ka chambre ye olu sénateurs olu kalata bɛ kɛ olu ye tuguni k'olu la kurakuraya o senfɛ fala ye i kɛlen ka kalata kɛ ka seba min sɔrɔ a bɛ layɛ n'o y'a sɔrɔ o se bɛ se ka to i bolo i ka se ka baara kɛ ko hukumu kɔnɔna na bi démocrates ni républicains karilen don ɲɔgɔn na nin de bɛna kɛ ka lagosili kɛ ka se ka kɛ ka baara kɛ nka a kɔlɔlɔ ye mun ye diɲɛ maaba caman bɛ fala ye u bɛna lebu diɲɛ maaba caman bɛ yen u bɛna degun sɔrɔ nka ko anw farafin jamanaw a ka gɛlɛn anw ka maaka ye nin ko in na fala ye farafin jamana minnu bɛ a la anw dafɛ jamana kelen bɛ a la k'a sababuya kɛ o ka sɔrɔ cogo ye n'o tɛ fɛn fɛn bɛ nin kɔnɔna na ni miliyari tɛ si kun i tɛ se ka miliyari 1 dun tile kɔnɔ ka baara kɛ n'o ye fala ye i tɛ se ka don nin ko in na nin de bɛ bi bɔlɔlɔ sanfɛla la nin de kuma bɛ fan bɛɛ fɛ jɔnni tɔgɔ b'a la ni anw bɛ k'a ɲini fala ye ka taa min ye sɔrɔ ta sira fɛ walima n'anw bɛ k'a ɲini ka taga k'a dɔn k'a fɔ maa jumɛn b'a la maa jumɛn b'a ko kɔnɔna na n'anw bɛ k'o de ɲini diɲɛ kɔnɔna na bi mɔgɔw bɛ k'u ka musakaw de ɲini an ka jamanadenw ye wari joli don nin na an ka wuraw ye wari joli don nin na an ka min ye Qatar masakɛbaw an ka diɲɛ marabaw an ka nafolotigibaw u ye mun ni don nin na nin ko in senfɛ wariw tun bɛ falen cogo di n'o tun bɛ jate cogo di olu diɲɛ mɔgɔw hawutalen don o de la bi sabula wari darawuli min bɛ ko in na fana o de barika ka bon nka ko farafinna yan fan fɛ fala ye maaw bɛ ka mun layɛ dɔrɔn jɔn ni jɔn taara photo ta ani muso jumɛn bɛ ɲɔgɔn fɛ ani jumɛn ko mɛ diɲɛ tɔw olu bɛ k'u ka jate de bon bi an ka wari nafolo joli tora nin ko in na wa a kɔkan bɛ se ka kɛ mun ye fana don nataw la an fana ka ja minnu bɛ yen an ka sɛbɛn minnu bɛ yen an bɛ ka baara min kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ k'an ka kibaruya minnu bila an bɛ k'a fɔ ko min ye gundo ye an bɛ k'a fɔ maa tɛ min kalama an bɛ k'a fɔ n y'a ci kelen de ma fala ye k'a bɛɛ bɛ nanzaraw bolo an ka hakili to an yɛrɛ la an bɛ TikTok minnu kan an bɛ WhatsApp minnu kan an bɛ Facebook minnu kan an bɛ ka ko minnu kɛ a bɛ n'a fɔ fala ye n'an ko maa ɲɛ t'an na bi bi in na minnu y'a sigi sen kan a gundo ye min ye a fɛɛrɛw ye mun ye a lawulen don mun kama n'e t'o dɔn i bɛ sɔn ka k'i kunfɛ sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di an yɛrɛ ma an ka hakili to an yɛrɛ la n'an bɛ bɔlɔlɔ ninnu sanfɛ an ka hakili to an yɛrɛ la n'an bɛ min ye réseaux sociaux ninnu sanfɛ ko bɛɛ lajɛlen tɛ bɛn ye ko bɛɛ lajɛlen kɛyɔrɔ tɛ yen ye wa an k'a dɔn k'a fɔ bi bɛ sini bɛ sinikɛnɛ bɛ
nin kamalen filɛ fala ye a ko maloya bawo ka jugu ale minɛlen ale ye a yɛrɛ fa k'a to kaso la a muso bɛ kaso la bi n'i tɛ yen don min na fala ye nin ka fɔ i denw ma ka fɔ i mɔdenw ma ka nin ko ninnu labɔ a maloya barika ka bon nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di min ye an bɛɛ lajɛlen ma an ka hakili to an yɛrɛ la bɔlɔlɔ sanfɛla baaraw la cakɛda mun sigilen bɛ